Balimaw an kuma très urgent. Balimaw an bɔra ka message téléman dɔ sɔrɔ bi dimanche 21 décembre 2025 ko dɔ de taara ka taa denyɛrɛnin dɔ soin dɔgɔtɔrɔso la. An bɛna vocal kala aw n'an bɛ jɛ ka vocal lamɛn. N bɛ denyɛrɛnin yɛrɛ photo yira la fɔlɔ. Photo filɛ nin. Voilà, denyɛrɛnin yɛrɛ photo filɛ nin. Voilà, ko nin denyɛrɛnin de soin na. An kan ka conseil mun di dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ma ani mɔgɔ tɔw ma. An bɛna tila ka da don o la. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awwalan kedo Muhammad al-Mukhtar Badi Meiga. Ni an den de min tununa an bolo. A shunyana de, wala shunyana de. Quartier Malla, Bamako, Malila. A kɛra le 12 mois 2025. Fajiri daina. Fajiri seli wati dɔrɔn. Fajiri seli wati. Den ni sunyana de. Muso dɔ de y'a suɲɛ ka taga n'a ye. Muso nana a bɛ ka den bele, a mɛnna a bɛ k'a bele cogo bɛɛ. Donc a ye den caman bele. Donc ala ye an tan de don a garizɛgɛ la. Den cɛman de don. Den wolola bi y'a tile saba de. Bi y'a tile saba de. Ara a tɔgɔ ma wele fosi ma k'a la. A ye den ni suɲɛ. Den cɛman de don. An bɛ tila ka den ni photo bila ka téléphone numéro tugu a la. Ni ala ka jɔn min ye muso ye denyɛrɛnin b'a bolo, muso min ma jigi, walima ni ye sikanamɔgɔ ye a n'a ɲɔgɔn na. Donc walima ni ye den fililen yɔrɔ dɔ la, walima i ye den dalen yɔrɔ dɔ la. Donc polisiso min i n'a ka surun i ka taa n'a o yɔrɔ la, walima i ka weleli kɛ nin numéro ninnu na. N bɛna numéro minnu tugu nin vocal la. Donc ala ka an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ala k'a da nin ma ka nin fana don an garizɛgɛ la ka bɛɛ lajɛlen kisi nin ma. I bɛ to ko dɔw mɛnni na i b'a mɛn k'a mɛn fo i yɛrɛ b'a ye walima a bɛ k'i la. Ala ka bɛɛ kisi. Bamako sisan siranɲɛ ko don. Muso yɛrɛ den fɔlɔ min sɔrɔ o fatura. Den min n'a sɔrɔ o den taara. A ye den fɔlɔ min sɔrɔ o den ala y'o ka kalifa minɛ. Donc a fitini o ye ala ka latigɛ de. Ala nana garizɛgɛ den filanan min na sisan bi y'a tile saba ye. O den yɛrɛ a bɛ jigin a la cogo min na o kɛra ni operation de. Denni yɛrɛ man kɛnɛ, a ma kɛnɛya fɔlɔ yɛrɛ. A b'o o ko yɛrɛ de la dɔgɔtɔrɔso la. Bamako quartier Mali. O fila ka den nin ta. Bi sɔgɔmada joona fajiri da waati. Donc le 12 mois 2025 commune 5 kɔnɔ. Donc Bamako n'a lamunumunu. Mali ni a munumunu kɔrɔ ni bani ni mana den ko kibaruya mɛn yɔrɔ yɔrɔ aw jija aw ka an ladɔnniya a la an ka boli ka taa ko sɛgɛsɛgɛ. Médiaw fana média fɛn fɛn bɛ kunnafoni cɛri bɛɛ k'a cɛri pour que ala bɛ den don an garizɛgɛ la cogo min na. Donc vraiment a ko nin kɛra kamanagan ye. Ala dɔrɔn de bɛ se ka kamanagan kɔrɔta ka bɔ an ma. Ala min bɛ yen n'a tɛ dɛsɛ ko foyi la. Muso min taara n'a y'a dɔn n'a yɔrɔ min na a y'a ta kun min kama ala b'o bɛɛ dɔn. Wa ala min ye Yakuba den segin a ma san caman kɔfɛ ala k'an ta ni segin a ma hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma kɛ an n'a si la. Ala min ye Zakariya sɔn den na ala k'an den ni ko segin a ma. Amina. Donc o de don k'a fɔ bɛɛ n bɛna numéro tuguni na. Bi ye farafin kalo n'o ye silamɛ ka jate ye fana. Bi ye kalo tile 29 ye. Tile 29 voilà. Donc su in na bɛ kɛ a 30 ye. N'a y'a sɔrɔ kalo ma jɔ min ye rajaba kalo ye a kan ka jɔ su in na. N'a ma jɔ su in na donc su in na ye sikana de. Sini a bɛ sɔn ka jɔ o kɔni sika t'o la n'ala ka jɛ inshallah. Aw bɛ hakɛ to vocal jɛngɛna. Bon, numéro mun sɛbɛnnen bɛ an bɛ fɛ maliyɛn ka numéro la. N'aw ye den sɔrɔ, n'a ye den dɔ ye a bɛ mɔgɔ dɔ bolo, numéro ye 70 94 42 43. Numéro filanan 70 34 41 00. N bɛ segin numéro nin kan tuguni bamanankan na. 7 ani 0 9 ani 4 ani 4 ani 2 ani 4 ani 3. O numéro fɔlɔ ye. Numéro filanan
wolonvla ani fu saba ani nani ani nani ani kele ani fu ani fu. Donc abe woleli ngani numéro na ye den soro. Sisan ambe kuma docteur Somogo ka côté la folo. Amba fo docteur Somogo ngena abakli to ni incident nunna. Ne ye kuma me tiena ne a décidé ne teni tigu donde ne fana ya ye ne go ngome video kenna che dengo ka galen koy ambe demba tigi di che muso ka kalo kononto dengulu ko denta kula tunu abi traumatisme de blam ko la quoi surtout mo ma di soro flo tiana ne toro bide mais mbalmam so nga do bi ala ki denyuma sima ya rabbi ya ala kana fuiki dina amba fo docteur so mo ngena caméra de surveillance noko docteur so na caméra de surveillance te india mo mi de takra choko to caméra de surveillance kana ka docteur so la de docteur so bela caméra de surveillance kana kay to amba fo docteur so mo ngena ko ka caméra de surveillance la je amba fo malien be ka mobiliser ni kola an ambalam so de ma aka din so ane re tiana ni jirane ka bon docteur so mo abakli to la de ayan afana ka enquête kede aya caméra surveillance la je aku active akala jantara mubi flana fana mu yemme mu foka damalien ka ni mogo kata de chouin dembe chouin kada un saba de ka kun folo ibe mogo ka be kata mogo de chouin ibda soro peut-être abe fait ka chouin dengo nege bala denta le bulu ale be fait kata de do chouin ka dengo nege da oya ka folo yi a ka flanan ni e mogo kata de chouin abe fait kata de ferreri do fana be de ferreri ko ato kalama trafic d'enfants do be de mine kata ferreri mogo do ma ko war bla okun do fana ba ke oye kat côté fly ne ka bjache la de côté sabanan do mana de mine obetas a ke saraka di ka saraka quoi ka de soro ka saraka aw do be deran ta ka ke ka bulison quoi do be deran ka ta do ka saraka do be ta muruga do ro u ba fo ko deran ni sur la san ko ni o saraka san do ko kay muru do bo fo quoi o tien bi boni ka sabat la dembe chouin quoi ka peut-être kan nan bi se ka ke muyi ye de soro nyangu ya be mo ko do bi de mi na do ka a bo bara la quoi peut-être o bi se ka ke kan nan nay bon je ne suis pas trop sûr mais o bi se ka ke kan nan nay donc o kawdidu ame mo ngani fo bek yakli to yerla ame rona ko bi manifi may ma bete ma ko ke nyoni ka fo docteur Somogo ngana ni muso jigira akara deuna filento ka taga salu kono sa fam do beti sigi barum balo be telephone na be facebook ni fo na muso jigilen be o de derani be ka kule na fo daga fara bita so sa fam do sigi le be telephone na a klito orla de o ka be tiene do de e bita so be baro la telephone na be bita so unu sa fam o be so son la o politique baro la e bita so deranu be zomi do dro ka ta denta to ama ni docteur mali docteur so be aka caméra de surveillance kay aka surveillance renforcée deumbe jigi yoromuna tiana yi ganga sécuriser de manga chouin to ya sila fio ni mo be do denka faka donko de mansadi du mo de kanga sigi deumbe bla orna mo manga seka access orla ni docteur ni de mansadi bon akera me do kala ka koke here inte ki bara duma fio ama ngi mali vidéo man beka ni fait partager, c'est très important donc au de kundo ambe voilà une information ko mambulo ka fo bela jelengena beki yakli to yerla donc malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Portugal, Allemagne, Belgique ka warti no ala be Senwave application télécharger photo flene na Senwave application télécharger abene sego to ngara code promo do urgent 10 € be no yaw yere tay ko fa baga banque information be du na wo do so mo be malla Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun abulu ka orange numéro do anu to gombe 40 ka na warti ma ba so orange mo na sur place warti go frato drome glissera warti go flana sabana bada 1,99 € 2 € kima fla do kundo aga mecha